Amnu me kan filɛ ni waati na an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma bi an bɛ juma la zuwe kalo tile 3 san 2020 an bɛna kibara minnu dɔ kulo kan bi olu de filɛ ni min bɛ tali kɛ Moti region na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bankassi cercle la kojugukɛlaw ye binkannikɛ wale dɔ ta min ka dɔnkɔnɔw sɛgɛrɛ fo ka taa se min n'o bɛ tali kɛ denmisɛnw ka baarako kibaruyaw kan ni y'aw ka bi kunnafoni kɛnɛ sigi. Moti mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bankassi cercle la zuwe kalo tile fɔlɔ su ka taa bila tile 2 la nɛgɛ ɲɛ 22 waati bingannikɛla dɔw ye kojugu ta ni ka dɔgɔnɔndugu 4 sɛgɛrɛ nin kɛra wale cɛjuguba ye ka d'a kan maa 30 ɲɔgɔnna olu ni tora ni bingannikɛ wale in na dugu ninnu yɛrɛ sa o ye Gwari, Jimbo, Pangadugu fo ka taa se Jala Kanma u ka fɔli la laseliw senfɛ u y'a yirana ko bingannikɛla maa ninnu ko u nana baji fɛ Mali ani Burkina dancɛbɔ la u nana mobili 4 ɲɔgɔnna a bɛ fɔ minnu ma ko pick-up moto sen 3 o 2 ani moto caman min ni o ye Gwari ye donsow bɔra ni ka bingannikɛla ninnu kunbɛn ka taa muguci dabɔ maa 15 o ni tora la Gwari dugu kelen dɔrɔn kɔnɔna la nin kɛra ko cɛjuguba ye min ni o y'an ka finitigiw ye olu welelen olu bolila ni ka kojugukɛ dugu ninnu sɛgɛrɛ ka taa sɔrɔ bingannikɛla ninnu u tilara u ka baara cɛjugu la fo ka sira ta ni ka segin kɔ an ka jamana marabaaw u ko nin ye ko ye ko min ni olu bɛ a kɔn ka d'a kan nin tɛna kɛ sababu ye min ni o ye bɛn ni keleya min bɛ ka ɲini don o don jamana in kɔnɔ u bɛ se ka waleya cogoya min na u k'u bɛ ɲinini kɛ maa o maa n'i bɛ kibaruya kalama min bɛ tali kɛ nin kojugukɛla ninnu kan i ka u labɔ a kalama min b'a to dan bɛ se ka siri nin ko in dan na teliyala cogo min na. Denmisɛnninw ka baarako siratigɛw la sefa wari $150,000 nin kɛra dɛmɛ ye ka ɲɛsin cakɛyɔrɔ 500 ɲɔgɔnna ma nin kɛra kɛnɛ ye kɛnɛ min sigira kunu Conseil national du patronat du Mali la min ni olu dagayɔrɔ bɛnnen bɛ AC 2000 ma kɛnɛ in yɛrɛ sa a denfaya kun bɛ an ka jamana minisiri ɲɛmaa bolo ni o ye Dr Bubu Sise ye dɛmɛ in a kun bɛ cakɛyɔrɔ caman kofɔ minnu ni olu bɛ tani kɛ muso ani lujuratɔ olu ka cakɛyɔrɔw kan minnu ni gɛlɛya ye u sɔrɔ min ni o ye coronavirus donnen jamana kɔnɔ fo ka taa se bi ma kɛnɛ in yɛrɛ sa a kɛnɛ kun dɛmɛyalen don ni an ka baarako ani baaradegenko o minisiri so ka secrétaire général ni ale ye Dirisa Gindo ye ale kun bɛ kɛnɛ in kan fo ka taa se APEJ ɲɛmaaba ni o ye Yaya Dawu ye ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ nin kɛnɛ in kan PROSEJ ni ale ye nin ko in bɛɛ lajɛlen siratigɛbaa ye ale ɲɛmaw u ko min ni o ye baarako ani baaradegeko ye ko diɲɛ ma don o don olu bɛ o baara ninnu waleya min bɛ tali kɛ jamanakuntigi yɛrɛ ka hakilina kan ni o ye ka baara k'a di jamana kɔnɔ den bɛɛ lajɛlen ma n'i ye wari yɛrɛ tasa k'a tila i b'a ye cakɛda kelen o kelen olu bɛ dalasi 60,000 o ɲɔgɔnna de sɔrɔ walasa ka dɛmɛ lase u ma min b'a to u bɛ se ka bɔ u yɛrɛ la cogoya min na coronavirus ni o ye fiɲɛbana min bɛ diɲɛ kɔnɔ walasa ka o kɔlɔlɔw nɔgɔya cogoya min na. Nin baarako kibaruya in bɛ dansigi an ka bi kunnafoni kɛnɛ la an bɛ dugawu kɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ ni kɛnɛ kelen kan hakilinajigila halisa baara bɛɛ lajɛlen waleyara ala ni AMAP ani ANCD olu ka bolo di ɲɔgɔn ma